Assalamu alaikum. Bi wulada ina amina la famuyali baro dɔ kɛ mu bɛ tali kɛ an ka sɔrɔ ni musakaw kan an ka sigidaw la n'an b'a fɔ ma ko budget. Ayiwa ni hakilina in ɲuman in sɔrɔlen bɛ an ka programme dɔ de fɛ n'an b'a fɔ ma ko SNGP. Ale ka laɲini ye mun ye bi an ka Mali kɔnɔ ka an ka Mali décentraliser ka an ka Mali lataga ɲɛ cakɛdaw la baarakɛyɔrɔ cakɛdaw la ka caya. Ayiwa nin programme min fana ni sigilen filɛ nin ye a mana yɛrɛ ma dɔ de y'a lase an ma yan mun ye gouvernement américain ye olu nana ka na nin cɔngɔ an fɛ yan Mali la walasa Mali bɛ se ka taga ɲɛ sɔrɔ cogo min na nin programme b'an fɛ yan nɔ a bɛ yan san 5 kɔnɔ a musaka bɛnna miliyari 11 de ma donc o hokumu kɔnɔna na SNGP a ye nin hakilina ɲuman in sɔrɔ pour que an bɛ se ka mɔgɔw la faamuyali kɛ cogo min na an ka sɔrɔw an'an ka musakaw kan an ka sigidaw la donc wulada in na an ka baro bɛ tali kɛ o de la mɔgɔ dɔ b'an bolo yan mun tɔgɔ ye ko Basidi Jabate ale ye coordinateur de groupe de suivi budgétaire la donc ale b'an bolo yan ale bɛ i da don ni jamukan in na wulada in na k'a fɛsɛfɛsɛ an ye bɛɛ bɛ se k'i ka tatatɔ mara cogo min na ayiwa monsieur Basidi Jabate i ni wula an b'a ni wula ayiwa i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna an ka sɔrɔ ni an ka musakaw kan an ka sigidaw la n'an b'a fɔ ma ko budget n'Ala sɔnna ma Ala k'an bɛɛ sababa ma yanni ka kuma daminɛ Mariam bɛ foli cɛ yɛrɛ ma fɔlɔ n bɛ foli ci i ni baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di mɔgɔ minnu ye nin hakilina sɔrɔ ni ko SNGP mɔgɔ minnu ye hakilina sɔrɔ ka foli d'u ma o SNGP kɔnɔna la groupe de suivi budgétaire fana n'u bɛ baara kɛ comme bolodi ɲɔgɔnma baaraw don bɛɛ n'i jɔyɔrɔ an jɔyɔrɔ ye budget ko kuma minnu bɛ SNGP kɔnɔ o kuma fanba bɛ di anw ma k'an k'o kumaw kɛ ou bien ni baara wɛrɛ minnu b'a kɔnɔ o baara fanba bɛ d'an ma i n'a fɔ débatw ni analysew bɛ se ka kɛ cogo min an jɔyɔrɔ y'o ye o groupe de suivi budgétaire yɛrɛ ni a sigira organisation 10 de fɛ Mali kɔnɔ yan minnu y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ k'u b'u ɲɛsin nin baara in ma n'i ko k'an ka kuma budget kan f'an ka hakɛto ɲini kɛ fana parce que i ko collectivité budget mara taamabɔlen yɛrɛmarakafo sigira dɔ sigira niveau région an b'a fɔ o ma ko conseil régional dɔ sigira niveau cercle an b'a fɔ o ma ko conseil de cercle dɔ sigira tuguni commune na an b'a fɔ o ma ko mairie o kuma fanba a bɛɛ taabolo ye kelen différence dɔɔni de b'u cɛ mais kuma fanba na boli mairie ta kan n'a bɛ kɛ ten an bɛ yafa ɲini kɛ tugun minnu b'o o baara la parce que an ta ye ɲɛfɔ ye an y'a kalanw senfɛ an ka baara taabolo don mais a tigi tɛ anw ɲɛ anw t'a élaborer an kɔni b'a lajɛ o fɛ a bɛ élaborer cogo min na an bɛ se k'an bolo don o la cogo min an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min ou bien an bɛ se ka hakilina min di ou bien a bɛ waleya cogo min na ou bien a bɛ kɔlɔsi cogo min na donc soni n ka kuma daminɛ k'a fɔ n bɛ n da don budget yɛrɛ la fo n ka hakɛto ɲini kɛ o collectivité mɔgɔw fɛ hakaja même état mɔgɔw fɛ minnu bɛ nin baara ninnu kɛ parce que an ta n y'a f'i ye cogo min an t'a baaraw kɛ k'a fɔ k'anw de bɛ budget dilan collectivité ka budget collectivité anw tɛ baara kɛ collectivité la état ka budget an tɛ baara kɛ état la mais anw ye société civile de i ye ɲininka ko walima budget ye jumɛn ye n'an b'a fɔ o ma ko sɔrɔ ni musaka bolodali gafe donc budget ye sɔrɔ ni musaka bolodali gafe de ye n'an k'an bɛ kuma jɛ an b'a fɔ min yamaruyalen don san kelen kɔnɔ fɛn min kan ka ye n'i b'a fɔ k'i b'a walawala o y'i ka kuma sɔrɔ kan o ye fan kelen i ka kuma musaka kan o ye fan kelen n'i b'i fɛ k'a walawala tugun i ka kuma kan k'a fɔ k'a dilanlen don san kelen de kama n'i b'i fɛ k'a walawala tugun i ka kuma kan k'a fɔ k'a yamaruyalen de don n'an ye collectivité ta i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min conseil de bɛ a yamaruya pour que a ka se ka fɔ a ma ko budget donc budget ye sɔrɔ ni musaka bolodali gafe commune kɔnɔ min yamaruyalen don ka baara san kelen kɔnɔ o de ye budget ayiwa i y'a yira n na k'a fɔ ko aw ka baara tɛ ka budget in yɛrɛ lawariya ka caya mais aw yɛrɛ bɛ budget in dɛmɛ cogo jumɛn budget n y'a fɔ cogo min dilancogo de b'a la min dilancogo labɛnnen don sariyakisɛw fɛ an ka y'a fɔ ko groupe de suivi budgétaire an ma hakili de to a la est ce que o sariyakisɛw o labatolen don wa n'a fɔra ko ka budget dilan taasira dɔw de bɛ yen n'i ye code de collectivité lajɛ a b'o kɔnɔ minnu sen kan ka don a la olu bɛ yen a kan ka daminɛ waati min na o bɛ yen a kan ka laban waati min na o bɛ yen a kan ka jira min na min bɛ se k'a fɔ ko ɔhɔn a y'a yamaruya olu bɛ yen
donc an ta ye de k'a filɛ est ce que olu taara o sira fɛ o ye labɛnnen ye a waleyali la an t'a waleya o waleyali kan ka kɛ cogo min fana sariyakisɛ bɛ kuma o bɛɛ kan an b'a layiw fɛ est ce que a bɛ ka waleya i n'a fɔ a fɔra k'a ka waleya cogo min na est ce que a bolo dara cogo min a bɛ ka taa ten an b'o layiw fɛ n'o ye ka suivi kɛ an b'a fɔ o ma ko suivi et contrôle citoyen donc nin bɛɛ mana kɛ famille bɛ sigi ka kuma ɲɔgɔnya tugun k'a lajɛ est ce que an ye baara min kɛ parce que n'an b'a daminɛ an b'a sudu la an ye baara min kɛ est ce que a bɛ se ka ɲɛtaa don u ka baara la wa ou bien an yɛrɛ kɔlɔsi parce que kalan de don an bɛ baara min kɛ o olu minnu b'an dɛmɛ ka baara kɛ an bɛ baara k'olu de ka gafew la olu minnu bɛ gafew d'a ma a bɛ k'u bɛɛ ma kalan ye an m'an ta sɔrɔta sɔrɔ a la olu fana bɛ fɛn sɔrɔ fɛn bɛ se ka u ka baara nɔgɔya u bolo mais fɛn bɛ se k'a to jamanadenw sigida mɔgɔw bɛ se k'u sen don baara in na cogo min na. Ayiwa monsieur Diabaté est ce que sɔrɔ ni musaka ninnu kɔnɔna na an ka sigidaw la est ce que fɛn b'aw bolo mun sinsinnen de don pour que aw ka baara bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ a ko la. an yɛrɛ ka baara o kɔni tant que sɔrɔ musaka tant que collectivité ninnu bɛ an ka baara bɛ taa ɲɛ parce que tant que collectivité bɛ budget bɛ dilan budget i tɛ se ka baara foyi kɛ jamana tɔgɔ la sigida tɔgɔ la ka sɔrɔ i m'a don budget kɔnɔ donc tant que budget bɛ an ka baara kɔni an sɛgɛn b'o kan n y'a f'i ye cogo min n'i ye budget yɛrɛ ta sigiyɔrɔma fila de don sɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko recette ani musaka n'an b'a fɔ o ma ko dépense n'an y'o recette n'o dépense ta i bɛna sɔrɔ recette kɔnɔna na recette de fonctionnement bɛ an b'a fɔ ko recette minnu bɛ se ka kɛ latamani kɛ ani recette d'investissement ani recette minnu dabɔlen don walasa ka jɔli kɛ dépense fana bɛ ten dépense minnu bɛ kɛ ka latamani kɛ n'an b'a fɔ dépense de fonctionnement ani dépense minnu bɛ kɛ ka lajɔli kɛ an b'a dawula donc nin baara ninnu bɛɛ kɛ kun ye fɛn damadɔ de ye ɲininkali min na to bɛna taa politique budgétaire la politique budgétaire n'i y'a ta fonction saba de b'a kɔnɔ fonction fɔlɔ o ye allocation budgétaire ka wari sarada ka kɛɲɛ ni mɔgɔw ka denw ka kɛɲɛ ni baaraw ye baara minnu bɛ se ka mɔgɔw ka denw ta ka b'u kan besoin min bɛ mɔgɔ la ka wari sarada pour que o wari sarada tɔ la o waliyatɔ la o ka se k'o besoin ninnu satisfait ani fonction filanan bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko redistribution min kɛ n'an ye baara kɛ ka wari sarada sisan o wari saradalen kɔfɛ ɲinɛ i bɛ taa sɔrɔ san wɛrɛ ta cogoya ni ɲinɛ ta tɛ se ka kɛ kelen ka sanga ma mɔgɔ besoin minnu bɛ yen ou bien mako minnu bɛ yen u bɛ falen falen i n'a fɔ adamadenw bɛ falen falen i n'a fɔ hakilinaw bɛ falen falen cogo min ani sɔrɔ fana sɔrɔli bolodara cogo min na ɲinɛ i b'a sɔrɔ san wɛrɛ fo yɛlɛma dɔ ka dɔ la pour que ka se ka sɔrɔ yiriwa n'an b'a fɔ o ma ko croissance mais a bɛɛ lajɛlen bɛ taa kuncɛ jumɛn na o de ye ka se ka adamadenw ni lafiya u sigiyɔrɔ la. Ça, c'est le bon vivre, comme on l'a toujours dit. Oui, adamadenw ka se ka ni lafiya u ka sigiyɔrɔ la. I n'a fɔ décentralisation yɛrɛ dabɔra min kama kun fila de b'a la ko ka mara taamabɔ ka mara surunya jamanadenw na ka sɔrɔ ka waleya kɛ waleya min bɛ se ka to u b'u sen don u yɛrɛ kungo la nin fɛn fila de kɛra nana ni décentralisation ko ye donc ni i ko nafa mun bɛ se ka ye a nin ko la an bɛ se ka fɔ décentralisation ka mara surunya jamanadenw na ka kɛ sababu ye sababu min bɛ se ka to jamanadenw bɛ se k'u da don u yɛrɛ kungo la. Ko maraka segiso marabolo ni soroma feminu ka kanolu masegi marati segiso mona ko maraka segiso marabolo ni soroma feminu ka kanolu madi marate tanye iye maraka segiso hakili jigila maraka segiso fasonya mauyo maraka segiso maraka segiso maraka segiso jamana nyamauyo maraka segiso jamana nyamauyo maraka segiso fasonya mauyo maraka segiso maraka segiso ni amishisa
sɛnɛkɛ misi san k'e bi sɛnɛkɛ n'i ma sɛnɛkɛ daba sa i ka sɛnɛ ma bɔ fɔlɔ. O ye tiɲɛ ye sɛnɛ ma bɔ fɔlɔ. Ka dolokiba di ne ma ka pɔsi tu yɛrɛ bolo k'i ye n sɔn fini na i ma n sɔn fini na i ye n sɔn tɔgɔlankolon na. O ye tiɲɛ ye i ma n sɔn fini na. Iye mara ka segin so. Décentralisation nana yɛrɛ ta sɛbɛntiya n'olu ma dɛmɛ mara tɛ taa ɲɛ. Tanti Jɛnɛba Sɛki mara bɛ segin. Jamana be marabolo dɛmɛ ni bi saba ni duuru ye n'o ma kɛ mara tɛ segin so. Mara ka segin so. N'o ma kɛ mara tɛ segin so. Mara ka segin so. Ne nana hakili jiginna ni ko mɔna kan min kan jɛgɛ ka di la o kan kan mara ka segin so. Tanti Jɛnɛba Sɛki mara bɛ segin so. Tanti Jɛnɛba Sɛki mara tɛ segin so. Denza mara ka segin so. Mara ka segin so. Denza mara ka segin so. Maratigilamaw yo mara ka segin so. Mara ka segin so. Jamana ɲɛmaaw yo mara ka segin so. Oh mara ka segin so. Mara ka segin so. Aïwa, Monsieur Diabaté, est-ce que papier ou baoboro mumbe musaka nunu ani collectivité et soro nunu yira mugolawa papier baoboro mumba yira ko sebe ko ni musaka ou debe soro anga sigida ko kono wa ate ka fɔ ko papier ba nya fɔ cogo sariya kisɛ de bɛ yen min kɛmɛ ka nin bɛɛ boloda k'a boloda k'a fɔ commune kɔnɔ ni sɔrɔ ni sɔrɔ ni commune bɛ se k'o sɔrɔ ɲinini boloda a yɛrɛ ye k'a yira k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ se ka nin sɔrɔ lase commune ma olu de b'a kɔnɔ fɛn tɛ créer a kɔnɔ ko fɛn mana créer a kɔnɔ o ye jamana ye yamaruya min di k'a fɔ ni fɛn b'i ka sigida la i bɛ se ka fɛn sɔrɔ fɛn min na i ka essayer ka fɛn ɲini o kan k'o di ka fɛ sinon a bɛɛ sɛbɛnnen don papier la nomenclature budgétaire ni a bɛɛ ye kelen ye bɛɛ bolo si ta tɛ changer changement in kɔni min ye o ye i bɛ min sɔrɔ o bɛ se ka caya karisa ta ye mais nomenclature budgétaire ni kɔni o ye sariya kisɛ de ye an b'a fɔ o ma o ye loi de o ye sariya kisɛ de ye maa si tɛ se ka changement don o la n bɛ kɛ k'o yɔrɔnin de fɔ walasa u ka se ka faamu k'a fɔ a bɛ dépend yɔrɔ sɔrɔ cogoya la dɔ bɛ se ka sale minɛ dimanche doyaw fɛ ka se hakɛ dɔ ma i b'a sɔrɔ o dimanche kelen kun kɔrɔ dimanche kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔ ka kalo baara bɛ se ka bɛn o ma n bɛ k'a f'i ye cogo min i b'a ta ni adamadenw ka sɔrɔ cogoya fɛ mais k'a fɔ ko nin musaka hakɛ in de bɛ yen ko commune ka se ka nin di o tɛ bɛɛ n'i ka sɔrɔ cogoya don bɛɛ n'i ka dépense kɛ cogoya don u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɔw bɛ taa miliyariw la dɔw tɛ miliyariw bɔ dɔw bɛ taa miliyɔn na dɔw tɛ miliyɔn bɔ n'i y'a ta commune na a bɛɛ n'a sigida a bɛɛ n'a ta cogoya don. Monsieur Diabaté i bɛ se ka i da se nin yɔrɔ ma waati jumɛn de la an ka commune bɛ se ka budget sɔrɔ précisément. n y'a f'i ɲɛna cogo min ko budget san wɛrɛ budget bɛ labɛn ɲinɛ de collectivité caman b'a daminɛ juillet la k'u ka budget baarali daminɛ parce que processus de don taabolo de b'a la f'i ka to o taabolo fɛ mais i mana a daminɛ waati o waati a kuncɛyɔrɔ kɔni
31 octobre o k'a sɔrɔ i tilali ka budget baara bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛna a valide n'an b'a fɔ o ma ko les représentants de l'État. Donc 31 octobre i kɛra cogo o cogo o k'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ i ka budget b'i bolo i b'o di. O 31 octobre n bɛ k'a fɔ octobre ɲinɛ octobre o de kan ka sɔrɔ san wɛrɛ budget labɛnnen don 31 octobre kan ka sɔrɔ san wɛrɛ budget labɛnnen don. Donc est-ce que mɔgɔw b'aw bolo minnu bɛ baara kɛ ka caya sɔrɔ ni musaka kow la an ka sigidaw la? Baara kɛ ka caya tɛ dɔ wɛrɛ ye, n y'a fɔ an bɛ suivi minnu kɛ o ye anw ta fanfɛla ye, sinon n'i y'a service ta service minnu impliquélen don a la olu yɛrɛ collectivité yɛrɛ ka service bɛ yen, État n'an b'a fɔ o ma ko les services déconcentrés olu bɛ yen ka fara population yɛrɛ kan nin bɛɛ bɛ baara kɛ sɔrɔ ni musaka kɔnɔna la, minnu ta ye ka kunnafoniyaw di, minnu ta ye ka faamuyaliw di, minnu ta ye ka situation di, i n'a fɔ service technique, n y'a fɔ service technique sen b'a dɔ la, ka situation dɔ k'a fɔ an bɛ nin niveau in de la, o bɛɛ b'a la. An ta ye n'an ye kɔlɔsiliw kɛ k'a dɔn nin sɔrɔ in o kan ka sɔrɔ nin da fɛ, ou bien nin sɔrɔ in kan ka sɔrɔ mun na an b'a sɔrɔ, n'an ye ɲininkaliw kɛ an bɛ débat organiser, an b'a mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ nin ye sɔrɔda dɔ ye sigida la, nin sigida kan k'i banba nin sɔrɔda in kan ka baara kɛ. I n'a fɔ musaka dɔw bɛ yen, dépense dɔw bɛ yen, ni o dépense fana kɛra n'an y'a jateminɛ k'a fɔ a ma k'a kɛcogo la, ou bien dépense wari fanga ka bon waleya min kɛra o ma, an bɛ ɲininkali kɛ o sera ka kɛ cogo di, o ka n'a ɲɔgɔnna. Donc dɛmɛ min bɛ se ka kɛ société civile bolo n'o ye anw ye, o de n'an y'an ka kɔlɔsiliw kɛ an bɛ baro sigiw kɛ walasa ka faamuyali di mɔgɔw ma, o bɛ sɔn ka collectivité dɛmɛ a ka baara la, a yɛrɛ bɛ faamuyali sɔrɔ a la. Parce que f'an k'an sinsin fɛn damadɔni de kan, collectivité mɔgɔw bɛ baara kɛ la population de, ni population mɔgɔw m'u faamu, ni population ma u faamu ka baara la, baara bɛ gɛlɛya. Donc an bɛ komi pont de u ni ɲɔgɔn cɛ, sira don sira min ni an y'a ye population ka besoin nin an b'o ta k'o don ba la, n'a y'a dɔn fana gɛlɛya bɛ fɛn kan collectivité kan, i n'a fɔ commune kan ka se ka fɛn dɔ waleya, n'an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ fɛnw don fɛn min sariyakisɛ bɛ fɛn min waleya yamaruya, an b'u dɛmɛ o la fana k'o baaraw kɛ. Ayiwa monsieur Jabate, an y'a jateminɛ Mali kɔnɔ yan nɔ musow ka ca, jeunes ka ca, lujuratɔw fana n'olu ka ca. Est-ce que an ka sɔrɔ ni musakaw kura sigidaw la, est-ce que aw bɛ k'olu mɔgɔw impliquer plus a baara kɔnɔ? O de fɔra sariyakisɛ, n bɛ na toujours sariyakisɛ y'a jira anw yamaruya ko bɛɛ sen kan ka don a la, bɛɛ, i ye lujuratɔ ye o, i ye denmisɛn ye o, i ye muso ye o, i ye cɛ ye o, bɛɛ sen kan ka don a baara la. N'a yɛrɛ bɛ a fɛsɛfɛsɛ o yɔrɔ ninnu bɛ fɛsɛfɛsɛ, est ce que bɛɛ sen donna a baara la. Sisan n'a fɔra ko an ka sigi baara mun n'a bɛ boloda san kɔnɔ budget kɔnɔ, fɛn fɛn n'a o ma boloda o tɛ se ka kɛ tugun, fɛn fɛn n'o ma boloda o tɛ se ka kɛ. Alors ni dun ye baara boloda ka ɲinɛ mɔgɔw kɔ, mɔgɔ minnu ka hakɛ b'i kan, parce que n y'a fɔ n ko commune ninnu ɲɛmɔgɔ ninnu sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka baara kɛ, baara min bɛ se ka sigida mɔgɔw lafiya. O sigida la lujuratɔw b'a la, denmisɛnw b'a la. O ye kelen, sariya ko ni a bɛ dilan ko ka consultation kɛ, ka taama ka taa ɲininkaliw kɛ. N'i ko i bɛ ɲininkali kɛ, a dun fɔra ko budget de don. O budget k'a kan ka baara waleya de telle sorte que ka waleya pour que mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'o bɛ sigida la, o bɛɛ ka se ka nimisiwasa sɔrɔ a la, o bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ a waleyali kɔnɔ, a kana kɛ degun ye mɔgɔ si ma. Alors depuis a dilayɔrɔ la, ni e ma lujuratɔw wele, e na se ka lujuratɔw ka degun dɔn. Depuis a dilayɔrɔ la, n'i ma cɛw wele, e na se ka cɛw ka degun dɔn. N'i ma muso wele, e na se ka muso ka degun. Donc sariya de y'a yamaruya ko nin bɛɛ sen ka ye a dilali la, pour que n'a dilala bɛɛ ka se k'i ta sɔrɔ a kɔnɔ a dilatɔla la, bɛɛ ka se k'i haminako fɔ. Hali ni bɛɛ ta haminako bɛɛ ma ta ɲɔgɔn fɛ, en tout cas kun min y'a to a taara, ou bien kun min y'a to a ma ta, o na f'i ye, i yɛrɛ na jɛn n'a ye, a n'a bolo dali wɛrɛ kɔnɔ pour que ka se k'i haminako ta. Donc ninnu sen ka don a la, ninnu yɛrɛ de ye communauté, cɛw, musow, denmisɛnw, maakɔrɔw, lujuratɔw, ninnu yɛrɛ de bɛ sigida yɛrɛ la. Baara kɛkun ye olu de, olu sigida kɔnɔ olu yɛrɛ de, donc f'u sen ka don baara in na. Sariya fana y'o ɲini fana o ka kɛ. Monsieur Jabate, u bɛ ka mun fɔ an ka sɔrɔ ni musakakow la an ka sigidaw la, est-ce que tiɲɛ de b'a la wa? Ayiwa cɛ, a tiɲɛ dɔn bali f'i ka ɲinini kɛ. Ni mɔgɔ min tɛ budget dɔn kosɛbɛ, fɛsɛfɛsɛli min b'e bolo k'a dɔn n'a sɔrɔ min fɔra si c'est réaliste ou pas, n'u bɛ se ka kɛ ou bien n'u tɛ se ka kɛ, o fɛsɛfɛsɛli fɔlɔ ye kɔlɔsili ye. Par exemple, n'i ye an ka TDRL ta, commune min mana fɔ ko
ale ka terere be ke million hakɛ ɲɛ mais ni terere sigiyɔrɔma sigiyɔrɔ i b'a sɔrɔ o jama tɛ a commune kɔnɔ yɔrɔ o ye kɔlɔsili dɔ ye a ma se kalanjan ma an b'a dɔn terere bɛ adamadenw de b'a sara ni o saratɔ la hakɛ mun mana fɔ n'o y'a sɔrɔ o hakɛ yɛrɛ jama tɛ sigida la o ye hakilina dɔ ye o ye minnu ma budget baara kɛ budget kan kosɛbɛ olu ka filanan o bɛ se ka kɛ comparaison ye ka a sanga ɲɔgɔn ma mi terere kelen ta ni salon terere boloda ko 1 bɛ sɔrɔ a la mais 20 de sɔrɔ a la ɲinɛ n'a bolodara ko tuguni ko 1 ou bien ko 1 ni kɔ yɔrɔ i bɛ ɲininka i bɛ siga a salon kun ye 1 20 de sɔrɔ ɲinɛ a ye 1 ni 20 ta o bɛ sɔrɔ wa o ye kɔlɔsili ye mais ka fara minnu ye faamuyali dɔɔni sɔrɔ budget baara la budget baaratɔ la n y'a f'i ye cogo min na fɛn dɔw bɛ yen olu kan ka kɛ n'a bɛ f'olu ma ko estimation des recettes ka recettes estimer k'a fɔ nin fɛn in na an kan ka nin wari hakɛ in sɔrɔ a la nin fɛn in na an kan ka nin wari hakɛ in sɔrɔ a la ou bien ka dépenses évaluer k'a fɔ nin baara in kan ka taa nin wari hakɛ in na nin baara in kan ka taa wari hakɛ in na n'i donna kɔnɔ k'o fɛsɛfɛsɛ i bɛna ye si le budget est réaliste ou bien si le budget n'est pas réaliste n'a sɔrɔ budget a bolodara cogo min na a bɛ se ka waleya ten ou bien n'a sɔrɔ a bolodara ten dɔrɔn pour que ka se ka a boloda i bɛ faamuyali sɔrɔ o la n'a sɔrɔla ko sɔrɔ minnu kan ka kɛ ko dɔ ma fara o kan ten ou bien sɔrɔ minnu kan ka kɛ ko o ma dɔgɔya jateminɛkɛlaw fɛ i bɛ se k'a dɔn o sɛbɛn k'a fɔ ce budget est réaliste ou bien le budget n'est pas réaliste ou bien n'a sɔrɔla ko dépense min kan ka kɛ musaka minnu bɛ yen nɔ n'olu kan ka boloda n'a sɔrɔ o musaka ninnu n'an ma olu sous-estimer o ye k'a fɔ n'a sɔrɔ 100 don sisan ka sin k'a bila 50 la ten k'a sɔrɔ 100 de don ou bien n'a sɔrɔ 100 don ka sin k'a bila 200 la k'o ye k'a surestimer donc olu n'u ɲɔgɔnnaw mana k'a la an b'a fɔ ko le budget n'est pas mais olu ye jateminɛw ye jateminɛ minnu ni minnu bolo b'a baaraw la dɔɔni dɔɔni olu bɛ se ka o ta ba la ka se ka wuli k'u jɔ ka se k'a fɔ k'a bɛ kɛ tan a ka diya kɛnɛ kɔni bɛ mɔgɔw bolo kɛnɛ bɛ sigi min bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ se k'u hakilinataw di k'a fɔ nin budget nin n'an hakili la nin kan ka k'a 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 la donc o kɛnɛw kɔni olu bɛ se ka sigi parce que n y'a f'i ye budget a bɛ yɛlɛma yɛlɛma an bɛ min dilan soni a san yɛrɛ ka se n'i y'a fɔ n ko kan ka labɛn octobre la ɲinɛ san wɛrɛ ta ɲinɛ octobre kan ka sɔrɔ san wɛrɛ ta labɛnna k'o ban mais ni san yɛrɛ daminɛna budget bɛ daminɛ baara bɛ daminɛ janvier ka taa bila décembre la décembre kalo laban na donc ni san yɛrɛ daminɛna yamaruya bɛ yen ka se ka segin o budget in kan k'a lajɛ komi an y'a dilan ka kɔn sisan an bolo b'a la sɔrɔ dɔ sɔrɔla wa sɔrɔ dɔ ma sɔrɔ wa dépense wɛrɛw de nana yɛlɛma bɛ se ka don o la donc a bɛ fɔ o ma ko budget additionnel o labɛnni o fana o bɛ kɛ i n'a fɔ budget dɔ in labɛnna cogo min na mais a bɛ kɛ waati la waati min na ni dɔ farala sɔrɔ kan ou bien waati min na ni ko gɛlɛnw nana sigi sigida la ni o b'a a to fo sigida ka sigi commune ka sigi ka tila k'ale ka fɛn bolodalen ye fɛn min ye o b'a fɔ o ma ko prioritew bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ni ko wɛrɛ nana komi n'an sigilen tɛ n'a ye. Ayiwa n'an y'a dɔn k'a fɔ ko le budget n'est pas réaliste ayiwa fɛɛrɛ jumɛn talen b'aw bolo. o de don n y'a fɔ sigi a fɔ de bɛ kɛ an ta ye kɔlɔsili ye an ka kɔlɔsili o kɔlɔsili la an bɛ sigi ka fɔ kɛ an bɛ t'u kuma ɲɔgɔnya k'a f'u ye an bɛ barow sigi parce que fɛn bɛɛ bɛ population de kun kan n'an ye arajow wele an bɛ kuma o kan n'an ye baro sigi an bɛ arajow wele ka na baro sigili kɛnɛ kan u bɛ se k'an ka kumaw lase cogo min na an n'u yɛrɛ bɛ sigi ka kuma kɛ k'a jira k'a fɔ an hakili la budget bɛ taa fɛn don n'i y'a jira a sɔsɔli man ca parce que n bɛ kɛ k'a f'i ye cogo min na fɛn damadɔni bɛ yen o bɛ se ka k'a sababu ye fili i ka estimation kɛtɔ la ou bien i ka évaluation kɛtɔ i bɛ se ka fili dɔnbaliya fana bɛ se ka kɛ k'a fɔ ne hakili la a bɛ tan k'a sɔrɔ réellement o tɛ dɔnbaliya bɛ se ka kɛ i n'a fɔ fɛn wɛrɛw bɛ se ka n'u jɔ i ɲɛkɔrɔ i yɛrɛ bɛ se ka sanga papier dɔ ta k'i ka baara sanga o ma o kɔnɔna fɛnw ta k'o k'i ka ɲinɛ baara ye o fana bɛ se ka kɛ donc n'a kow kɛra tan a fili dɔn ka di o n'a fili dɔnna a ka ca ala fɛ ka fɔ bɛ kɛ yɛlɛma bɛ don taabolo la. Ah, bonjour, monsieur le maire. Bonjour. Basa ga demsenu nga kana. Bashi foi tout là. Il a quoi te dire donc? Bashi tout là. Le Ségal n'est pas venu? Si, il est là. Il est passé me dire bonjour et vous a même demandé. Monsieur le maire, il a regardé moi dit. Eh, bora kotoye. Alhamdulillah. Kola wele nyede. Appelle le Ségal pour moi. 600 000. Monsieur le maire. Oui. Entier. Voilà. Konewa. Ah ouais. Restitution du compte administratif à la même niveau du maintenant.
Monsieur le maire, le document est quand Matla Doni. Et il t'a ton matelas? Non. Tu prends du retard dans son élaboration. Alors que nous devions partager ce document de restitution du compte administratif avec le conseil communal pour approbation, avant d'aller vers les populations. Je sais, monsieur le maire. Et alors? Monsieur le maire, ça nous gagne nous pour nous dire la gagne nous connaissons. Chaque année, cette restitution sera faite tant que je suis à la commande de cette commune. Ah, monsieur le maire. Ils vont à l'encontre de la loi 2017-051 du 2 octobre 2017, en son article 288, qui fait obligation sur toute collectivité décentralisée de soumettre au public la gestion des ressources. L'exercice permet aux gestionnaires des collectivités de faire l'état des recettes et des dépenses, de tirer le bilan du programme annuel d'activité, en somme de se faire une idée sur le rendement de la collectivité. Monsieur le maire, je sais aussi que cette opération respecte les principes fondamentaux de la bonne gouvernance, à savoir le compte rendu de sa gestion à ses mandats, la participation citoyenne aux affaires publiques. Et alors? Monsieur le maire, il comme justement, la restitution du compte administratif d'une collectivité permet de sauvegarder l'équité sociale. C'est un véritable cadre d'échange et de dialogue entre les acteurs de la commune pour une meilleure appropriation de la politique publique et des budgets au niveau communal. Monsieur le maire, je suis conscient que cette restitution publique vise à instaurer une plus grande communication sur la vie de la collectivité. Communication qui va nécessairement engendrer plus de transparence dans la gestion des affaires publiques et susciter plus d'engagement citoyen au service du développement. C'est ce que nous cherchons au sein de la commune. Bref, apporte-moi ce que tu as fait. J'ai appelé Dougoutri pour qu'on coordonne les invitations et la participation de tous les villages. Anga commune Dougou Mougani Kononton appelle à Djelé Kana. Sabu Kenyana ou Kafsani Fonyana. Bachite, Nyafam, Mena. An sɔgɔma denmuso. An sɔgɔma dugutigi. Nba i ka mɛri de ye wa. Dugutigi wala a fɔ an ka mɛri sa kɛ ne ni aw ŋanw commune kɔnɔdenw bɛɛ de jɛra ka mɛri n'a ka jama sigi. I ye tiɲɛ fɔ. A fɔ Isa ye ko ne nana. Baasi tɛ i sigi n b'a fɔ a ye sisan. Dugutigi. Kɔri baasi t'i la. Baasi foyi t'i la. I ka denbaya don. Tɔɔrɔ t'u si la. Kɔri baasi t'i ka dugu la. Baasi tɛ dugu la de. Tabarikala. I bisimila. Baasi tɛ. Dugutigi i solila dɛ. A bɛ kɛ cogo di? N bɛna fɔ n ko basa n kana ji dɔ d'i ma k'i min. Isa, n ko ji bɛ min fɛn dɔ de kan. Kabini dugu de la ne ma fɛn giriman don. Je n'ai rien mangé de spécial. Comment peux-tu me faire boire? Le message est bien compris. J'en suis ravi. Tu as toujours répondu à l'appel de la mairie. Oui, moi, je sais que mairie, nous sommes tenus de vous accompagner dans tout ce que vous faites pour le bonheur des populations. Dugutigi o de kama ni welengi kana ni yakli bala kabine nana mairie kuna sango sa ame kuna foni di kene do sigi senka wala saka commune ndon kuna foni maire ka ketaw aka tabolo na ka nafuluko ka jati ne temina aw kan kene dawla ma bay ngo choshila ete min kala moke aw kan wale ya indi ya to na ngo commune sumana doni no te c'était une mésentente totale entre nous ah bon. Dugutigi, e nana ka bɔ wa? A ka wele bɛ maa to sigila de. Tiɲɛ yɛrɛ la, i teliyara. Mairie in kungo, o ye an bɛɛ lajɛlen de kungo ye. O ye tiɲɛ ye, siga foyi t'o la. Dugutigi, i m'a ye wa? E ka engagement n'i ka cɛsiri, o de kɛra sababu ye n'an ka commune in dugu tɔ bɛɛ lajɛlen dugutigi n'a dugudenw y'u sen don mairie ka ko la. Voilà. Selon la loi 2017-052 du 2 octobre 2017, déterminant les conditions de la libre administration des collectivités territoriales, il est assigné comme mission à la collectivité de rendre compte sur la conception, la programmation et le suivi, évaluation et la mise en œuvre des actions de développement économique,
sociale et culturelle d'intérêt local et communal. Issa ka ko fiye de ka chiffre ba forni ne ka loi ba forni dam ne kama ne kumulo berbe ngami ita fese ko sube nga fam yawa dugutigi menanga kuna fondi kene bande. Cet espace d'échange est une exigence de la loi obligeant aux maires de faire un compte rendu mensuel ou annuel aux populations sur la manière dont est géré l'argent public. En fait, j'en suis ravi suite à cet échange avec les chefs de village et les membres de la société civile. Cela est le signe de la transparence et je ne vais jamais me dérober. Wallahi, monsieur le maire, il n'y a pas de fou. On fera équipe encore. Le maire centralisait les informations sur la gestion de la commune sans les partager avec le bureau ou le conseil communal. La population n'en parle pas. Dougutri, cette restitution vise à mettre les préoccupations des populations au cœur de l'action administrative en vue de renforcer l'état de droit et de promouvoir la participation des citoyens au contrôle de l'action administrative et l'évaluation des services rendus. En effet, cet exercice contribue au renforcement de la confiance entre les élus locaux et la population, où le déficit de communication est souvent constaté. Imaïwa, on communique de la ligne de communication follow. Et ni ala o lati kene du petit là ne mu wuli ka jode ko tare du petit jara tare du petit jara. Cet espace est tenu chaque année et axé sur l'état de mise en œuvre du programme de développement économique, social et culturel, le PDSEC. Wallahi, je peux certifier que cette restitution permet de sauvegarder l'équité sociale. Eh, même hier, il y a qui t'inquiète ni au terre. Les citoyens ignorant ainsi l'utilisation qui est faite de leurs impôts ne sont pas encouragés à les payer. Il faut noter que le manque de transparence dans la gestion des ressources financières apparaît comme un facteur de réticence des populations dans le paiement des taxes et des impôts. Avec info, l'adien Kundofonaye pour amener tous les contribuables à s'acquitter de leur devoir de paiement des taxes en vue du développement de leur localité. La restitution du compte administratif contribue au renforcement des capacités de la société civile sur la veille citoyenne et le contrôle citoyen. Amaye, qu'à l'issue des débats, les populations ont pris conscience des enjeux du développement et se sont engagées à améliorer la mobilisation des ressources. Dougutri, anye kalo kurat l'État boloda. Mare. Ika dugu bela jele wele sebe. Fleni. Ibe tibla muso nyema uma. Obe kefasi. Segali beta ika tidonga essence somo dima. Basite. Ibe tibla muso dugu muso nyema uma. Ibe tibla muso nyema bela jelema. Olu fana ka tobilike wari. Segali fana beto dima. Ah, voilà. Monsieur le maire, cette saine collaboration jouera ainsi non seulement en faveur du recouvrement, mais également en faveur de l'application de tous les actes administratifs édictés par le maire. Elle est plus liée à la bonne gouvernance communale et à l'émergence de l'identité communale dans l'esprit de la population. Angata Dimitri, ika kuma tibana. Ite bore kunawa, kuma debi mado wa kuma debi mabo. Au ka restitution inkene, abe au bobula, eklaka on fana kuna funi. Monsieur le maire. Non. Oh, amba feka siraini. Mbashide. Oh, mbashide. Oh, aywa. Abe mi ufoke, biri mango ke. Ne ma fe nga beje. Aywa, basite. Segal. Papier no ndia. Oh. Basite. Ah. Aiwa ibisi ki da doni kan yafanyana anga soroni musaka sigidaula aiwa abe ola korosilu ke chugudi la kolosili nya fieto ambe la kolosili nya yoro flade na kada ma fo yoro saba yoro folo oye alla bento ante fu were dla shera kwa ka ke chugum namba les ka kerate ka ta depuis mairie re comme ambe ka commune depuis maire ba hakinanta ka budget barali hakinanta faut qu'on a ces gouvernement ka la sigide membe a seben ala maria di ka fa ka ke a voter lenko ou ka conseil ou fait oye a waliali a dlalier nama fo makuka préparer la préparation ou bien l'élaboration du budget
an b'o la n'o kɛra kɛcogo la fiɲɛ mun mana y'o la an bɛ se ka o fɔ k'a fɔ tamasira ni pankɛra nin kun a kan ka kɛ tan a kan ka kɛ tan o bɛɛ ye parce que sariyakisɛ ye min fɔ n'a kɛra ten o de ka ɲi sigida ma o de ka ɲi sigida marabaaw ma n'an bɔr'o la a waliyatɔ la an b'a lajɛ tugun parce que n'i ye a jateminɛ a bolodalitɔ la k'a fɔ ko ekɔliso de kan ka jɔ nin commune na nin waati in na yɔrɔ o b'i hakili la o ni waliyali daminɛna i hakili bɛ to o de la i b'o jateminɛ nin waati in selen filɛ ekɔliso kun kan ka kɛ na a ma kɛ n'a ma kɛ faut que an ka tila ka wuli k'a fɔ bolodali la an y'a fɔ tan k'a bɛ kɛ a dun ma kɛ a kɛbaliya tɛ k'a fɔ ban kɛra ma a bɛɛ kɛla tɛ k'a fɔ kɔfɛ a bɛɛ kɛbaliya kun wɛrɛ bɛ sɔrɔ a la mais fo o kun de ka dɔn mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o kun fɔ ni commune ɲɛmɔgɔw tɛ ni maire yɛrɛ n'a ka mɔgɔw tɛ donc o ye a waliyatɔ an bɛ se ka jateminɛ minnu kɛ k'a fɔ nin de bolodara a kan ka kɛ tan an b'a lajɛ est ce que a bɛ ka kɛ ten n'a tɛ ka kɛ ten kun min y'a to a tɛ ka kɛ ten an bɛ ɲininkali k'o la yɛlɛma min kan ka don a la o bɛ fɔ an ɲɛna bon comme u yɛrɛ fɛ yen fana kɔlɔsilikɛbaw bɛ yen o kɔlɔsilikɛbaw n'u y'u ka kɔlɔsili kɛ i n'a fɔ jamana fana bɛ u kɔlɔsi collectivités fana kɔlɔsi n'olu bɛɛ y'u ka kɔlɔsili kɛ an fana b'olu ka kɔlɔsili kɛ gafew ta tuma dɔw la an b'a lajɛ est ce que u ye minnu fɔ kɔlɔsili in kɔnɔ est ce que tiɲɛ ani anw ye minnu ye kɔlɔsili kɔnɔ est ce que u bɛ sanga ɲɔgɔn ma n'a y'a dɔn k'a fɔ u bɛ sanga ɲɔgɔn ma an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'a y'a dɔn k'a fɔ u tɛ sanga ɲɔgɔn ma an bɛ se k'olu fana kuma ɲɔgɔn ya an bɛ commune kuma ɲɔgɔn cogo min n'u n'u ka kɔlɔsilikɛbaw an bɛ se ka état fana kuma ɲɔgɔn ya olu n'u ka kɔlɔsilikɛbaw an bɛ baara kɛ ni o hakilina de donc an bɛ min kɛ o de ye k'u lata ka budget préparation a labɛnni a waliyali a n'a kɔlɔsili a saba bɛɛ la an b'an janto a la sariya y'a fɔ cogo min n'a sɔrɔ a kɛra ten walima n'a ma kɛ ten. Monsieur Diabaté, est-ce que an ka sɔrɔ ni musakaw la an ka sigidaw la a lakɔlɔsili nafaba b'a la e bolo? Nafa b'a la nafa yɛrɛ tɛ se ka fɔ ka ban n'i y'a ta an b'a ta état yɛrɛ la parce que an y'a fɔ ko jamana yɛrɛ bɛ wari dɔw di ka taa collectivité la ni jamana ye wari di ka taa collectivité la et que jamana yɛ dɔn sigida la parce que n y'a fɔ kɔlɔsili mais kɔlɔsili bɛ kɛ sigida mɔgɔw yɛrɛ de bɛ kɔlɔsili kɛ n'o dɔnna sigida mɔgɔw fɛ k'a fɔ jamana ka nin wari in de bɛ taa mais a bɛ kɛ nin de ye u b'u janto a la a ka ca ala fɛ o bɛ wale a waleya cogo la ni sigida mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ ko population b'a kalama a bɛ komi cogo min na ba ɲumankɛw fana ba ɲumankɛw bɛ dɛmɛ min kɛ ne maa tɛ yen k'a kɔlɔsi ne maa t'a kalama a bɛ kɛ baara donc ba ɲumankɛw ka dɛmɛ fana depuis o dɛmɛ waati ba ɲumankɛw fana kan ka population informée k'a fɔ an bɛna nin dɛmɛ in kɛ a dɛmɛ bɛ kɛ nin de a dɛmɛ bɛ kɛ nin de a dɛmɛ bɛ kɛ ou bien an bɛna nin dɛmɛ in kɛ pour que nin bɛ se ka kɛ sigida la nin bɛ se ka kɛ sigida la n'o fana dɔnna o nafolo min bɛ taa o nafolo bɛ taa a taa sira fɛ n'an ye population yɛrɛ ta population ka baara la k'a fɔ baara kɛkun ye anw de ye parce que population tɛ jɔyɔrɔ fila de b'a la musaka minnu bɛ bɔ ne ba ɲumankɛ ta bɔra la hali état bɛ wari minnu di musaka min bɛ bɔ population fɛ o de fan kelen o de fan dɔ de bɛ sigi ka na sigida la pour que a se ka sigida baara donc a bɛ danaya sinsin d'abord état yɛrɛ ani collectivité cɛ parce que ni état y'a dɔn wari min bɛ taa o bɛ taa taabolo fɛ a bɛ danaya sinsin état yɛrɛ ni collectivité cɛ a bɛ danaya sinsin ba ɲumankɛw ni collectivité cɛ a bɛ danaya sinsin ba ɲumankɛw ni état cɛ parce que ba ɲumankɛw tɛ se ka collectivité appuyer cogo si ma n'a sɔrɔ état da ma don a yɔrɔ dɔ la donc ni état da donn'o la k'a dɔn k'a fɔ ba ɲumankɛw bɛ kɛ ka baara kɛ mais u bɛ ka baara kɛ collectivité kɔnɔ collectivité fana bɛ kɛ a ka ɲɛ a bɛ danaya sinsin nin structure la mais a bɛ danaya sinsin fana collectivité n'u ka population cɛ parce que n'u y'a ye k'a fɔ baara bɛ boloda cogo min baara bɛ kɛ ka kɛ ten wari ɲini bɛ boloda cogo min wari bɛ sɔrɔ ten dépense minnu bɛ boloda olu fana bɛ kɛ a kɛcogo la a bɛ danaya sinsin donc ko in bɛɛ bɛ danaya de bolo ni mɔgɔw n'aw ma da ɲɔgɔn na dɔrɔn baara bɛ gɛlɛya aw bolo. Monsieur Basidi Diabaté an ka baro hukumu kɔnɔna na halisa an bɛna an da don sɔrɔ ni musaka kan an ka sigidaw la anw ye jamanadenw ye anw bɛ se ka dɔn cogo di k'a fɔ ko sɔrɔ minnu bɛ kɛ an ka collectivité territoriale la a nafolo dɔ bɛ taa se an ka kɛnɛya mɔgɔw bolo a bɛ fɛnɛ bɛ taa don an ka éducation mɔgɔw bolo ani an ka assainissement anw bɛ se k'o dɔn cogo di ko nafolo in dɔw bɛ se. Ayiwa madame a dɔnni ka nɔgɔn kojugu pour que i k'a dɔn f'i k'i sen don a la de sariya ko n'a bɛ dilan ko bɛɛ sen ka don a la n'i ye jamana ta ka décentralisation ta décentralisation éducation décentralisalen don santé décentralisalen don structure fɛn fɛn bɛ état bolo a bɛɛ décentralisalen don
n'i ye collectivité ta n'a b'a fɔ o ma ko déconcentration o déconcentration n'i y'a ta santé mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ santé kɛ n'i donna collectivité fɛn fɛn la i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen min ɲɛsinnen don santé ma i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen min ɲɛsinnen don éducation ma i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen min ɲɛsinnen ainsi de suite n'i ye société civile yɛrɛ ta i b'a sɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ yen min bɛ baara kɛ éducation kan i b'a sɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ yen min bɛ baara kɛ santé kan i b'a sɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ yen min bɛ baara kɛ jiko ni courant ko ni fɛnw kan n'i y'o bɛɛ bila hali dɛmɛbaa jɛkulu ta i b'a sɔrɔ dɛmɛbaa jɛkulu dɔ ɲɛsinnen don kɛnɛya ma dɛmɛbaa jɛkulu dɔ ɲɛsinnen donc nin bɛɛ sigilen don n'i y'a ta kulukulu a kulukulu bɛɛ la baarakɛminɛn kelen b'a bɛɛ bolo kelen kelen n'i ye éducation ta état la i bɛ se ka na éducation sɔrɔ collectivité i bɛ se ka éducation dɛmɛbaa jɛkulu i bɛ se ka sɔrɔ société civile donc o bɛɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye ni a baara ninnu bɛ kɛ bɛɛ sen ka don a la an dun a bɛɛ sen ka don a la tɛ dɔ wɛrɛ ye service technique bɛ yen n'a fɔra ko kuma bɛ kɛ don min na kɛnɛya kan service technique minnu bɛ kɛnɛya baara la olu kan ka wele n'a fɔra ko don min ko kuma bɛ kɛ don min na fɛn kan kɛnɛya kan dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ sigida la n'u bɛ kɛnɛya ko la olu kan ka wele n'a fɔra ko kuma bɛ kɛ kɛnɛya kan toujours société civile mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ kɛnɛya ko kan olu kan ka wele parce que u b'o de dɔn i bɛ baara kɛ min kɛ i b'o dɔn o bɛ cogo min na kalanko bɛ tɛ i n'a fɔ kelen kelen kulu jiko ni kuranko ni fɛn fɛn bɛ yen n'u bolo dalen don n'o ye adamadenw ka bɔ nɔgɔ la sira ye a bɛɛ bolofaraw bɛ yen donc ɲininkali tɛ dɔ ye ko walima a bɛ se k'a dɔn a tɛ se ka dɔn k'i to kɛrɛfɛ n y'a fɔ k'i sen don a la kalan de don k'i sen don a bɛ e la faamuya k'i bɔ kuma lankolon fɔ la k'a fɔ e la question dɔ senfɛ i ko walima ko sɔrɔ ni musaka min bɛ boloda ko walima ko tilenenw don ko jɛlenw don est ce que a bɛ se ka kɛ wa ɔ n'i y'a filɛlana ten k'i sigi i ma jateminɛ kɛ i b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ ou bien i b'a fɔ k'a bɛ kɛ mais m'a f'i ye n ko o dɔnni f'i ka taa fɛsɛfɛsɛli dɔw de kɛ o fɛsɛfɛsɛliw bɛ kɛ cogo min na an y'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna o de tɛ se ka dɔn ni m'i sen nɔ la dɛ anw filɛ kɛnɛ min kɔnɔ bi baara o baara kɛra yan bi mɔgɔ minnu welela n'u nana k'u sen na baara olu de bɛ se k'o ɲɛfɔ mɔgɔ min tɛ yan nɔ o bɛ se ka fɛn fɔ a la o ta bɛ kɛ voilà ko Mariam kun y'a fɔ tan ou bien ko Basiri y'a fɔ tan o b'a mɛn mɔgɔ tɔw da mais ni a kɛra minnu ɲɛna kɛnɛ n'i y'a f'u ye u b'a walawala i ye fiyewu a kɛra minnu ɲɛna kɛnɛ kan n'i y'a sigi k'u ɲininka u b'a fɔ a ye nin yɔrɔnin k'a la o ɲɛna a ye nin yɔrɔnin k'a la a ma ɲɛ tiɲɛ tɛ mais n'a ma kɛ ɲɛna don donc mɔgɔw ka population sen ka don a la population ka hɛrɛ b'o la u bɛ parce que kunnafoniya u bɛ kunnafoniya sɔrɔ baara min kan ka boloda u b'o sɔrɔ a b'u bɔ i ka hakɛ to kalifalanko fɔlɔ k'a fɔ maire y'an ka wari dun ou bien nin kɛra tan nin kɛra tan a b'o bala a bɛ maire fana a bɛ collectivité mɔgɔw fana jɛya parce que n'i ko maire dɔrɔn a b'olu fana jɛya k'a dɔn k'a fɔ an y'aw wele ka na nin de baara bolo kan ka da o filɛ nin ye maintenant waleyali fana na fana min kɛra o de filɛ nin ye o de y'a to an b'a fɔ ko budget bɛ yen compte administratif bɛ yen budget o ye fɛn bolodalen ye compte administratif o ye fɛn waleyalen ye donc n'an k'an b'a ta cogo la o fɛsɛfɛsɛliw ka nɔgɔn document fila de bɛ collectivité bolo ka baara kɛ n'an ko an bɛ document de prévision ta an bɛ PDC ta n'o labɛnnen don san 5 kama n'an k'an bɛ document de prévision ta an bɛ budget ta n'o labɛnnen don san 1 kama donc n'an ye budget dɔrɔn ta comme an bɛ baara l'o la o sina o gestion kɔnɔ o ye compte administratif o ni compte de gestion donc min bolodara a fɔ o ma ko budget min waleyara a fɔ o ma ko compte administratif olu de bɛ ta k'u sanga ɲɔgɔn ma an y'a boloda min kɛra o filɛ nin ye ka restitution kɛ n'o ye pour ka se ka mɔgɔw kunnafoniya ka se ka dɔn donc a faamuyali n'a dɔnni f'i k'i sen don a la f'i k'a dɔn fana waati jumɛn nin baara waleya ninnu bɛ daminɛ waati jumɛn na a kun kan ka cɛ ni baara bɛɛ kun cɛla ka ban kɔmi ne nana k'i bɛna ɲininkali kɛ i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la f'i k'i sen dɔ la k'a dɔn sen dɔli fana f'i k'a waatiw dɔn baara min kɛ waati min na f'i k'o dɔn le moment où sariya yɛrɛ y'i yamaruya i ka se k'a kɛ n'i y'i sen dɔ a la siɲɛ fɔlɔ la k'i sen dɔ a la siɲɛ fɔlɔ filanan e yɛrɛ bɛna dɔn k'a fɔ e ye jamanaden dɔ ye e yɛrɛ bɛna dɔn k'a fɔ e ye sigida mɔgɔ dɔ ye parce que baara minnu bɛ boloda i b'i ɲininka a la i b'i da don a la i b'i hakilinata o baara minnu bɛ ɲini mɔgɔw fɛ fana i b'i ta parce que o fila de don an b'a fɔ ko devoir ani fɛn droit ani devoir donc i ka droit ye min ye ani i ka devoir min n'i y'olu dɔn a baara kɔnɔna la i bɛ se k'o kɛ. ayiwa monsieur Jabate an ka sɔrɔ n'an ka musaka minnu bɛ sɔrɔ an ka sigidaw la est ce que a bɛ nafolo bɔ a la mun bɛ se ka covid 19 in kɛlɛ mun b'an ka jamana kɔnɔ bi wa. basi Mariam covid 19 ni an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi a basi ma a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ala k'a ban pewu minnu b'a bolo ala k'u kisi k'u tanga ala k'an yɛrɛ kisi k'an tanga minnu m'a sɔrɔ n y'a f'i ye cogo n ko budget ye gafe sɔrɔ ni musaka bolodali gafe de don n'a bolodara a yamaruyalen don sariyaw fɛ ka se ka yɛlɛma don a la yɛlɛma bɛ don a la ni sɔrɔ kura nana
yɛlɛma bɛ don a la k'o sɔrɔ kura don o kan ka kɛ min ye k'o don a bɛ komi fana yɛlɛma bɛ don a la ni tɔɔrɔ wɛrɛ nana i n'a fɔ an filɛ min na bi c'est vrai covid-19 nin tɛ sigida kelen kungo ye diɲɛ kungo de don jamana yɛrɛ ye taabolo minnu ta jamana yɛrɛ wuli bɛ ka jɔ hakɛ min na o de kan ka faamu fana collectivitéw fɛ ka baara kɛ ka sanga o ma mais o tɛ collectivitéw fana bali comme an y'a fɔ cogo min na yɛrɛ mara kafow de don k'u sigi u ka sigidaw la hali n'a bɛ don yɔrɔ la don cogo tɛ kelen ye n'a bɛ wale a bɛ waleya cogo min tɛ kelen ye o ye n'a donna ou bien n'a bɛ kɛlɛ ye mais soni a ka don yɛrɛ labɛn minnu bɛ se ka kɛ collectivité bɛɛ bɛ se k'i sigi i sigi cogo la k'i ka hakilina jagabɔ k'i ka budget fana layɛ tuguni i bɛ se ka min k'a la comme sariya yamaruya cogo min na i ka budget yɛlɛmali dɔ don a la ni kow nana ko minnu balilen don a caman bɛ yen o ɲɛ sigilen don i b'a ɲɛ sigi k'a fɔ ko balilenw mana na nin bɛ kɛ mais o dɔw ni nin tɛ kelen ni fanga ka bon kojugu je pense que collectivité ma a t'a fɔ maa ye wuli k'i jɔ état bɛ ka min fɔ bɛɛ kan k'o waleya ani i yɛrɛ ka sigida la e min y'i ka sigida lakanabaga ye i kan ka également hakilina dɔ ta ka jamana ta dafa walasa i ka sigida mɔgɔ bɛ se ka kisi a ma ou bien n'a sɔrɔ a b'u la ala man kisira u ka se ka kisi cogo min na ka bɔ ni ɲangata ma donc n'i ye ɲininkali kɛ k'a fɔ budget la n'a sɔrɔ a bɛ se wari bɛ se ka boloda la wari bɛ se ka boloda la mais fo ka sigi ka fɔ de kɛ n y'a fɔ cogo min na ka se ka budget de yɛlɛma ka sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye mais n'i ye wari boloda la ten k'a fɔ ko karisa de nana nin d'a ma nin ye duguden ye ka wuli ka baara k'a kan ten i ma baara ɲuman kɛ parce que baara si man ka waleya ka sɔrɔ i m'a don budget kɔnɔ an b'an sinsin o yɔrɔ de kan hali ni dɛmɛ kɛra o dɛmɛ kan ka don budget kɔnɔ commune tɔgɔ la dɛ collectivité tɔgɔ la mais n y'a fɔ cogo min na wulikajɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ kɛ ka baaraw kɛ n tɛ n'o ye mais n'a fɔra ko k'a don budget kɔnɔ ko k'a kɛ budget ko kuma ye a kan ka taa budget de kɔ f'a ka don budget kɔnɔ ayiwa monsieur Jabate i ni ce i ka kuma kɔnɔ kuma faamuyala kosɛbɛ n y'a fɔ cogo min na n ko kurun sera cɛncɛn ma donc hakilina la an ka baro bɛna sinsin yan yɔrɔ la an ka baro tun bɛ tali kɛ bi wulada in na sɔrɔ ni musakaw k'an ka sigidaw la ayiwa i ni ce i ka hakilina dilen an ma a ni ce merci